Alakira lakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Alakira lakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Alakira lakira Muhammadu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الذي قال البصيري في حقه فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي في الأجباء ومبلغ في الإسلام كفرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anga jamu kan kéré-kéré hukum ko nala no spécial mauludi anga dine baro kéré-kéré bi anni ankara mo kelme ka nyom bismillah an kelme ka ankara mo bismillah noy a Cheikh Ibrahim Konaté kabo Côte d'Ivoire. A Cheikh Ibrahim Konaté ale wuduhul islami sarahatan ye maye kabo Abidjan Côte d'Ivoire jamana ka anna bena je ka baro ke dine baro kuna foni doka ngayana anga do anga baro ko nala ma fa ankara mo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Anga karamo amaro ni wati labana ka fo kame kuma maululu dalilu kan wala maululu beta antemenu kan antena anyere torola amaro maululu bi akera san ka yoro bela wa akera kle ka yoro bela jinen nabo am fa nyinga limi kila yara maululu yere keli maululu kena usikili yere ka wajulu kena usikili mo ala kira tola sallallahu alaihi wasallam joro jumembe ula hada madon yere kanalila parce que kuma ina famaro ko sobe maululu kula. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الإله يبدأ المقال الذي لا يعلم من هو ولا حيث هو ولا متى هو ولا حتى هو إلا هو. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ثم نصلي ونسلم على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Alhamdulillah ankaramo jani anga duk manamba ufo ka wala nyumando o mungara sababu yebi ka farafina bo kumfana ka slama yalla se yorola yoromi akanga sey ambe aufo la ka fulisegi kotigema noy ala sagoy noy ankaramo goy ko so nyawule ngo ala sago ala de sagoy be sagoy ni ba ala sagoma foi tika ala sago ko ima ko dunte soro mais ni mogo min sona ala saguma ibi sago soro ala sago kono katla ki lanya ni dobla ko beka sago ke do sago bi do faka ni dobla ko beka sago fo do sago bi dogbe ni bebla ko beka sago nyini do sago bi do la bono nga ala sago kay bema halna mandiye akanyima kramo mi ni ale kera farafina makuna yerenyebi ale di ala sago parce que ay kuma mun nufo ay ko mun nusige senga hal na mandi be akany bema wala ambe o kramgo fu ka ademe ba be fu o mu buka ka ademe sunitli o ba aka ko la se yorola yoromi ni sintesi bolete sei ni fulikan no ko fe nyini ngali ni diara ko sobe ba mauludu ko an yere sera hakemi mabbi wodi anga kuma nafaka kajabin no toyi bon mo ka ngi ka sanu yira bela fo mi ngabe daba kunguru ni bo mauludu benina be maliya kuma ngakilla kuma bana ono yara chiya yara bange wala mais place jume de be mauludu yere la jon kandalila wala amuna udal luta qur'ane de kono baw ni ala kira yere be sallallahu alaihi wa sallama na kuma no buna faka kuma makoso yote ni kira baby na ye bara doke o ba fo sunate parce que bi mogo ye fendo famu dine na hal kira mu famu bo ni mogo bi mi fe ka fendo nyini nyena ka lo kateme nyeji ka nyechie ko le bewla wala ka dine famu kateme kira ka awu yo famu dine chie ko de donc ante ambla o jabil langra mogo place jumele be mawdudu la jon kandalila ambe ala le nyini ngola ala ko ma ka qur'ane kono ba'da uzbillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wala qad arsalna musa بآياتنا أنا أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله. صدق الله العظيم. على كجاتي قال دي موسى كي kataka muuma
aka Musa ka mɔgɔw ye jɔn ye Bani Israilakaw a taara olu le mi bɔsi Firawuna la k'u bila u bɛɛ ma Ibrahima ka sira kan ka Ala yir'u la donc o le ye Nabila Musa ka mɔgɔ ye ana akhrij qaumaka min adh-dhulumati dunya yɛrɛ ye dibi de so dibi nana an kalande ko dibi wɛrɛ bɛ yen ko an ka siran ɲɛ o de kosɔn ampulu ni tɔrɔsiw sera ka dunya dibi gɛn mais o dibi jugu in foyi t'a gɛn fɔ Ala ko jumɛn bɛ se k'o dibi gɛn o Ala ko de welela Ala bolo wazakiruhum bi ayyamillah Ala ka lɔnbaw de bɛ dibi jugu ninnu gɛn o lɔnba dɔw ye jumɛn o lɔnba dɔw ye jumɛn o de Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a kɛra cogo di ka diɲɛ sɔrɔ ko dɔnna bɛɛ kelen kɔfɛ k'a fɔ ko dɔ bɛ na wa bɛɛ y'a kunbɛn a ma se ka kunbɛn fo silamɛw ka janbila nin na an ka to ka nin don ninnu ni nin kalo ninnu na ka silamɛw wele k'a dɔn yira a la o lon ninnu o lonba ninnu Ala y'o de wele ko sha'airu zalika wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub bolo kana se k'a tigi lase bɔnɔ ma fo bolo ka fɛn minɛli dabila a man ka min minɛ walasa sen kana tigi lase bɔnɔ ma fo sen ka yɔrɔ lataali dabila a man ka yɔrɔ min da kana se ka datigi lase kungo ma fo datigi ka fɛn fɔ dabila da kɔnɔ da man ka min fɔ o kuma sinfon bɛɛ ka Ala ɲɛ sira ye la a bɛ Ala sɔrɔ min na a tɔ ye dusukun ye a tɛ minɛli kɛ a tɛ bilali kɛ mais minɛli ni bilali bɛ sababu bɛɛ ale la o kuma ale de farati ka bon ale de complexe ka bon mɔgɔya fɛn bɛɛ o kuma Ala y'ale dɛmɛ dusukun ka Ala ɲɛ sira a ko dusukun ka Ala ka kobaw bonya lonbaw bonyali k'o de ye dusukun ka Ala sɔrɔ sira ye donc i b'a faamu mawuludu siɲɛ kelen i ka ɲɛnamaya la a bɛ se ka limaniya min se i ma i ka Alabato si tɛ se k'a kɛ kunfɛ kuma tɛ dɛ fɛn min ye an lafiya bi o de ye karamɔgɔ nana anw lakɔgɔ k'an former k'an kɛ kuranɛtigiw de ye parce que bi ni ko Ala kɛra ko ta n y'o de fɔ kuma daminɛ na u b'a yɛrɛ sɔsɔ kuma tɛ k'a fɔ sanadu kɛnɛra mais k'ala rasulullahi bɛɛ anw ye mizanu wɛrɛ sɔrɔ musala hadisiw kalannen kɔfɛ o mizanu ka kɛnɛ mizanu tɔw ye o de ye kuranɛ ye mun fɔ lonbaw kɔlɔsili Ala k'o ye dusukun ka Ala ɲɛ siranya de yala lon jumɛn bɛ bonya Ala kɛra bangeni ye lon jumɛn an ka kira bangeni exemple ta a bange kalo n'a bangelo i bɛna bonya belebeleba sɔrɔ a la i bɛna lon ka bonya sɔrɔ a la i bɛna kalo ka bonya sɔrɔ a la mun kosɔn kira bangela bɛɛ bɛn'a kan ko tɛnɛ hali ni dɔw ma sɔn o la mais dalilu jumɛn b'a jira ko tɛnɛ ka kɛnɛ o de ye n ye aya min kalan ye sisan mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka kobaw bonya mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka lonbaw bonya mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka mɔgɔbaw bonya Ala y'i bonyali wajibiya yɛrɛ kan mun kosɔn kira ma bange lɔhɔrɔma kalo Ala ko inna iddata shuhuri inda Allahi 12 a ko mina arba'atu lɔhɔrɔma kalo in nani di mais Ala ye lɔhɔrɔma kalo to yen a ma Rajaba ta a ma Zulhijja ta a ma Zulqaada ta a ma Muharamu ta mun kosɔn ni kira bangela Rajaba la Rajaba bɛ se ka waso k'a fɔ n ka bɔ i m'a ye kira bangela na Muharamu kun bɛ se k'a fɔ ne tɛ tolon kalo de nin ye dɛ i m'a ye kira bangela na ne de ye lɔhɔrɔma kalo lɔhɔrɔma kalo naani bɛ Ala y'o bɛɛ jɛ lɔhɔrɔma kalo kana se ka fɛn fɔ parce que ale de bɛna lɔhɔrɔma fɔ lɔhɔrɔma tɛ yen ni lɔhɔrɔmatigi tɛ Ala ye kira bange kalo la min ma lɔn o kalo in min tun ma lɔn kira bangela la o kalo in labanna ka kɛ di diɲɛna dugukolo kan parce que a kan ka kɛ ten de dɔw ko mawuludu ko a kun tɛ tan kunu c'est à dire que n'a ni kunu kaɲana u bɛ kuranɛ sɔsɔ le ni anw ka mawuludu bi ni Abubakar tile kaɲana kuranɛ sɔsɔ la n'anw ka bi mawuludu ma bonya ka tɛmɛ kira tile kan kuranɛ sɔsɔ la kuranɛ jumɛn Ala ko kira ma ko walal akhiratu khairun laka minal ula
ika ko laban ka buka teme adamineka o kuma fo bi mauludu jama ka bunya a mauludu ke baka ka bunya a mauludu ko ka bunya ka teme kunuka o de qur'ane sabati kai ulangara mo mauludu yisira ka kalo do bunya no rabil awwalu ye ka bunya jamana ubulu ka bunya mando ubulu ka bunya mogo ba ubulu amada kalo bunya dima lumbaw dina koro mogo be londo bunya yahudu ye sebere bunya nasaraw ye kari bunya an islamo ye juma bunya mais lununu fle ala makirata sebere la sebere kana banga fo ko ali ka lohoro makodo amakirata dimashi kana banga waso ko ali ka lohoro makodo ayre majumata juma kana ali ka lohoro mayira mais ayete nenta wala sa tenenka bunya ni kira bangeni o kuma kira de be fembe bunya fenta ale bunya ale ye ala ka kede ye ala ti lonin danfe unte ati bunya ni danfe unte donc ala ka femba bunyeli o de bi ala ka yelen di joma anga sika kanda na famuna mauludu place jon kandalila aflana ala ka lomba nunu itu lomba ya lo fo mogo ba dobulu ala maso fo ika bunya bele fo bele dobulu ayi bandi donc mauludu ba hankala ko ala ma dugo kolo toyi ala ma dugo kolo yatima yatu nga kuma la nyini bijonga no ye cheme ngara sababu ye ka ninkura do mauludu la no ya ankara mogo ye nyomi wele ngo ala sago angara mogo do demele ala deme ni do demena ala demena ni do bunyena ala bunyena ni do korotala ala korotala ni do ka kunyena ala ka kubinye ndeka ka fon kunfe mbe qur'ane lima qur'ane aya fle nabila musa ko bani israila qauma wa iz qala isa ibn maryama lil hawariyun man ansari ila allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah ko imando hakilla jige nabi isa yi kando aka jamama ko jone beni deme anga ala soro o ka jabi keramu nabi la isa ma fo jombe ala deme de akonni ama fo jombe ala deme de konni mais nunu kalliman ya fana ya jabi ko aunte e deme de aunbe ala le deme e deme li wodi be ala demelima ni korota la ala bi korota ni bena ala ka ko abi nyama no donc mauludu abe an kala mogo bakola ka fo chinye de mogo bakoy et puis note ala irete soro ala ya ka ko beddo sababu do ko fe donc ame min fo mauludu kela uye amba fo ni dia kera saraye anye sarabache ni dunia kera siraye ambe sirabaka ni dunia kera sigi yoro ye ambe sigi yoro nyamanka mauludu kanga minye jon kandalila afla do ini mukoso ni anga jamana fle mauludu ben na famunu nunye mauludu be ke kunu fo kana se wati ni dola ni mauludu ko fle anve ya bitede angara mo be bita fo mais iba kala maka fo slama ya dona anfe ya depuis kira chile sangeme ni doni en 734 nyogo slamaya ye anga jamana yin la soro nde farafina be mai parce que ni tarani kofe amba fo slamaya kona farafina dia be anga koro slamaya la magai aw farafin nga dalu yemu ala kira ba fo do mi sallallahu alaihi wa sallam sahaba maku ka batike ko jamana do be ya ko mo teto nyo bara ni kuma bale fo farafin ga kunu anga lo aunde tanolendo ala bolo dine ko ina kateme mo go chamanka kira ere de ko aka sabo ma ku ka yele mabako fe ko mu jamana do be ko mo go be ko mo go teto nyo ubara ko mo go ye jonye aw farafina me o wati kele na ala ko kira mimma ko la yantiku anil hawa ko ni kira ku imani ko ala le ko ala ko halile ya fo aye ko aka fo ku imani
ni ala ku kain ko ale ala de ya do ada aka fo ku kain do kira ko ni jamana in tlene do ala ko ale de ya do kira da ko aka fo ko jamana in tlene do me o wati kelena kira yere faso ala yimu foma ala makira bla ko fo de ako wal mustad'afina min ar-rijali wan nisaa wal wildan yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qarya zalimi ahliha ko manga buka kakule achema na musoma desa bato ni bana bato buka kakule kane ala deli ala an labo sola an labo jamana kono min sigi baga uye tonyoli kelay tire jol de banche okma anye sira ba che mauludu kola ala ya nchin de sigi ama anye muhammadu kanu ala ya kanu sigi so anye muhammadu bunya ala ya bunya sigi so fala ka muhammadu bunya ko bo farafiuna note ya qur'an aya do be an ma yoro nyini kadesa donc angara mo ambe min fo mauludu ko inka wodi ye mauludu nafa min bala nangwa ma to mo kelengele émission keme tse kaba émission keme atse ka mauludu ko ba anti do hadisa la de qur'ane ni qur'ane wa mauludu ko nafa min be ala limaniana o doronte de e ka jamana yamfle boki josra dala ika so dramatique nyinga kwa ka kalo sabaka kombinye ako resetifo anika ko bi aka resetifo jollo kelente nini kalo imbana sanwere bisi ato nyo wereke me ala yere kote qur'ani na hali hijila ko mina mogo dusu ku nyeshi aka yoro ma wala sa aka na fasoro mina mogo dusu ku nyeshi ajama nama wala sa aka na fasoro la harama yoro la harama ko la harama lung la harama mogo ni beye ala soro sababu ye ni ma a manifester te ala soro na kuma famna amina nga kuma labanke mi ode ka kuma amale mo fe no yi an kanu bagawi no ya sai shirisman madan haidara kanu bagawi kafo mo kana complexe farafina islama yakola kafo hali karsa kota hali mawangota hali madina kota ai ni anya miri ameka bako bale sorala kramo ye fen fo kwa yake adamine na bebana me atisa muga mbofiu magambe na sabati baya ko kera ubenya ya akobedi kramo be kuma domi o ba soro sebelike la chama kuma sebelike baya kuka me bi afle akitabu yoro belabo nga kuma toka aflana mauludu ko fle warna febe kumbe boyde ko ka kele akala ndew na yande uka kele me amba fo ye nyaji bla kala ndew nyana parce que bi o yere commencer aka ke me amba fo an kanu baga ni kramo ko kanu baga ye an an kramo ko ladigi bawo be nyonga na ba wara lo ka fsa suru ko donner ala anga sinji ya machinye anga sinamu ya machinye anga baleba ya machinye do yu jam fandi parce que kunu uye keleke kwa tike me aw munye mo bla ko amay na yeren na tlaka amine ga ke nunu du me kelele halbi u matla do ayu ta fandanya me hambi se ga fu yo bismina aw ve halisini kele tawmbara kele tawmbara ay ko sigi anga na mawlulu ke wa anga balema yake parce que anja mana makobe bena an faso makobe bena kramo min fle ambulo ala ka rendez-vous do ay min di diema émission indi kono na ka dogo ni nyefoma ala ka rendez-vous do qur'ane kono hadisa do be ambe bakala al ulama ni yake ulama be bala be soro afamna mais ni hadisa infle qur'ane aya de be ala ko de qur'ane kono ko summa awrathna alkitab allazina istafayna min ibadina ko ale alay kitabu di mo do de machiye awimunu nu sugandi akajonna do sugandi la labudo o sugandi le nu yere ijonye ta qur'ane kono tugo ala ko inna allaha istafa adam wa nuha wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin ko ale ibrahima so mo go sugandi o qur'ane kelen ngono ibrahima so mo go bewa
ala ko ibrahima kuma mi akele ka korobo bi kalimatin fa atammahunna ibrahima ay korobal ni no basrama qala inni ja'iluka linnasi imama inni bla benye ibrahima ko wa min dhurriyyati ala anin bonaw ala ko la yanalu ahadiya donc ibrahima somo ko bete mais somo ko jumawlo munu no sugandira ala bolo ala e critère damandama fola awrasna alkitaba allazina istafayna min ibadina minhum zalimun oti ibrahima ka laydu sura ala yi min dama donc mo ba mi miseka ko balla kunu iba famu critère sababe ou bien critère flabe o manga yo mo bala ni kera zolimunye imamuya ka ala ka dine nyanamaya dine mi mbeli mania la kunu tayil ke mauludu itise ka soro kase ka dine la kunu ka dine jo senga fa ka soro zulmuti minhum muqtasidun ko do bula zolimute aba yere nafa ajugo kay mais atseka mo were blasra mais ko do were bula alaba minhum sabiqum ko bi blat li mo benye bara ñu mankela angra mo na ngwa medola farafina kanga wasoli farafina kanga waso bi ni sherifu kwenye moko bu yere nyini ngali ka fo sherifu man mana edra ka kwenye ko gwansante bambu jabi gwansante mebe min jati wolete ni nashikolo on va zobe min nyalo la ya yore wore moko ta nyalo turabo ko bora faragwe u feme asira on va onye saraka yala be don nyalo la kara moko na muriya soro ya munde du ay min fote mo ti la kuma la ibi la kuma fo bagande donc ale de ala ka rendez-vous ye ala e min lay duddi kira nenga ala e min lay duddi kurane ayala kwa bi beda atlela nyuma ya kela nyuma ya danye kramo ye sarabla kamango ya ta ankoso afleni ale de sera kamuludu bo no wala donc amna da kuma na kuma da yore ina date kuma lase nga hakli ba to nyai shekkunati wati na tuya kama da kunya lama fa da kunya fulala ka do ke an fle ba obira jere ame boru ku jewba ayo alhamdulillah da gurunya lama en foli kande ka lase awma surtout awmu be ni teleso ngono mo yere bulumi itoye ye mo bulumi yode kuma do awu bi se ka jaw yere la ya parce que bele nyabawla aw nyeti bela aw di yorobe me yorobe ba fe donc abe baramina abaren ay farafina nafa farafina tesla mayamade ay farafina nafa wala na ya soro ni aw ba yere bulu ko dogo di ala bulu aw mando mo ya bulu aw mawdo donc ambe ke jaman ne shirif la fle bagaw ne kawfu kadwo kawye ni awye ko siyama maddo ma abina nyalo wala o foli kan ko fe ka shirifula la men na ufo ka fu yo ka duo ke ni teleso yin katla ka fu ye ka duo ke teleso sababu ye no yankara mo ye no ya ala sago ye na sago sorola dina sago biso inshallah wala o foli dawma ka duo ke ka dele ala fe ya rabbi ani lo ro mi manga ala kana nyaba lo ro fe na la ma fe min bla angarzigela ala kanu nege gwana ala kana annan tabunya angarzige ala ko ka kala ya bunya koso kramgo ka dimbo ya befu ka ansar jama fo mun no bora yoro jawna kana ankara mo wasagere ko ka kira ka bunya ira diena ambade la fe asancha mambe ala budu ala ka ira nula ala ko ka kala ya bunya koso sallallahu alaihi wasallam ambe ankara mo Sheikh Ibrahim Kunatefu ni anya foto na kuma damne la wuduhul islami sarahatan Abidjan o nyama bado ka boko de jamana ka atuna na kana beni modun nyenemali ankara mo ana shirife kefe no ya sida shirif Usman Madan Haidara ambe amfleba ko de varka o belajelen fo ale tola abado telesrif la aflele no akonneno ko de jamana kono ko so be hanna o masi ambo nyedo ambo don kada message mun ni ambo sura na me fuli ka mun sura ka boko de jamana ka ambe awire fo ka woli nyumando
anga wilin jabilla ambe Allah taala du'a munu yake alaka du'a munu belajilin jabi ngani ya nyuma munu ni utanya alaka belajilin sabati alaka imansi ya dimayala alaka sanchama jirana alaka tu sanchama ngani kerensi nyonfe alako ya kirana sumo kama bijahin nabi wa alihi antinyina awu ne refana tun silima ko jabarani ngefe ka anga jemu kan na ni jemu kan te foko wati shila jamana kuna ni jamana ko ka ambe awu fuka woli mando ambe Allah taala dili alaka sidana tawfana jira anna belajilina واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته على كيرا محمد على لا محمد نيومدا على كيرا محمد على كيرا محمد